c'est urgent. Comme il bɛ tila ka nɛn tuguni Bon y'a jɛ kɛ. Aw b'a la ka ne kɛ wara min ye ne t'o ye. A ye mun kɛ tugun? Ni ko n'a kɔrɔ tɛ n bɛ Mali Ne bɔ ne bɔ ka ban. Waliden tɛ ka minɛ kan tɔ mun na? K'a ka sɛbɛn di ne ma. wari kɔni kana don an ka hadamadenya fana na. Ani yatimɛw ani dɛsɛbaatɔw. Ala. Cɛ e tɛ n ko sugu ye de. Mun de bɛ nin? E tɛ n fugardiya ye de. Ko cogo di? I bɛ ka fɔ bila i bɛna donna ko comme i bɛ tila ka nɛn tuguni. Bon y'a jɛ kɛ den jigiya n'a ye. Jumɛn? Ne ye den de ye. I bɛ ka tila k'i jɔ k'an kɔnɔ dɛ. N tɛ n bilakuruya la dɛ. E ye jɔn ne tɛ n jɔ k'e kɔnɔ. I y'a mɛn? E ye jɔn ne tɛ n jɔ k'e kɔnɔ. E b'i ka voix bila ka nin bila. N tɛ n bilakuruya la dɛ. Ni nana sɔrɔ i ka voix bila ka na donna ko. A tɛ f'e fugardi e ye jɔn ye. Aw denmisɛnnin nasuguya ninnu. N tɛ malobaliya la dɛ. I y'a mɛn? N ka moto. U taara ni n ka moto ye. N ka moto. Petit y'a don da. Salam alaikum. Waalaikumsalam. Nama Nabi. Abadi. Denbaya dun? Alhamdulillah. Basi foyi tɛ. Aba. Sa. N ma ye a mago dɔ kun b'i la wagati kunkurunin dɔrɔn. N'a tɛ kɛ basi ye. A kɛra yɛrɛ. Alhamdulillah. Karamɔgɔ Nabi. Ne ye seri ma yan. Basi tɛ. Sigida in na yan nɔ. I bonyana ne kosɛbɛ. Wa i lamɛnnen don kosɛbɛ. Ni ko jama ka bɔ. Jama bɛ bɔ. Wa ni ko jama ka dɔn. Bɛɛ bɛ taa. An bɛ kalo barikama min na. Ni Ala yɛrɛ ye kalo in bonya. N'o ye sunkalo ye. An bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ fantanw ma. Ni tulu ye. Ni malo ye. Ka taa se sukaro ma. O n'a ɲɔgɔnna caman. N ye sigi ka miiri. Sigida in kɔnɔ maa kelen min bɛ se ka jama yɛrɛ labɔ. O ye karamɔgɔ Nabi ye. O hukumu n nana ka ko in bonya bɛɛ ta k'a di e ma. Amadi. O diyara n ye kosɛbɛ. N'i ye fɛn o fɛn kɛ nin sunkalo kalo in na, walahi i b'a baraji sɔrɔ. E ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu tɛ miiri fiyewu nin waati k'a fɔ ko maa kan ka adamaden ɲɔgɔnw dɛmɛ. Nka ni e miirila la k'a kɛ, vraiment i bɛ fo kosɛbɛ i ka nin wale in na kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn bɛna taa kɛ kɛnɛ min kan a ka di n ye kɛnɛ ka kɛ kɛnɛ cɛ ɲumanba ye kosɛbɛ. Cogo di? Parce que n bɛ fɛ ka teleso mɔgɔw de wele u kana ja ta an ka jaw bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'o kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔbaw ani an balima minnu bɛ kɔfɛ u k'a dɔn ko maa bɛ jamana in kɔnɔ ko a bɛ baara la. Alahu akibaru. N bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna Amedi, ne ti fara e kan o baara in na fiyewu. Denbayatigiw i bɛna minnu filmer ka ɲumanya k'olu ye dɔw faw de don dɔw baw don dɔw yɛrɛ kɔrɔkɛw don wa f'i k'a dɔn ko furumuso dɔw cɛ don olu lebuli man ɲi fiyewu wa i bɛ fɛ k'u ka hɔrɔnya n'u ka danbe de b'u la wa n t'i fara e kan o baara la fiyewu. Karamɔgɔ ne ta to ye koyi walasa n balimaw k'a ye u ka kɛlɛ an na u ka ɲɔgɔnna kɛ a kun bɛ filɛ. O ye tiɲɛ ye maa wɛrɛw ka kɛlɛ i la mais en tant que ni filmeli in b'a la ne ti fara e kan o baara in na fiyewu bari sabula Ala yɛrɛ t'i jɛn n'o ye Ala t'o fɛ. N'o don n bɛ yafa ɲini i fɛ ne ko selila ka tigɛ n bɛ na ɲɛgɛn na. Baasima tɛ selila ka filɛ selila ka
dɔgɔnɔ yan. Ne Kɛ. Bɛ mɔgɔ wɛrɛ de tɛmɛtɔ la. e bɛ ka ne wele mun ne bɛ yen? Numu o fana bɛ kuma sugu ye. E bɛ ka ne wele kun jumɛn na? A bɛ n'a fɔ e ye mɔgɔ kura ni sigida in na dɛ. E bɛ bɔ. Kɔfɛ kare kɔnɔ yan. Kɔfɛ kare kɔnɔ. E dun bɛ k'i yɛrɛ lasiran o ma fagaliko de kɛra e la. Ne m'o fɔ. Yɔrɔ kuma lamunumunuba de man di ne ye wa. A ka di ne ye an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. Ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? Awɔ kɛ, ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cogo di tan? Cogo di tan wa? O ko sugu ninnu man di ne ye dɛ. O ko sugu ninnu man di e ye jɔn ye? Ayi, i ma kumakan juguya tɛ walayi ne tɛ don o ko sugu ninnu da fɛ. I bɛ don o da fɛ a y'i ja a m'i ja. Ne de y'a f'i ye wa i bɛ sɔn. An ce Nabi. Ba. Ya bi hali. Awɔ. Somɔgɔw bɛ. Baasi foyi tɛ yen. An ba. Ani fama sa. Baasi foyi tɛ yen. Nabi. Mobili min jɔlen don e ka da la. Nin bɔlen don ne dɔgɔ ka mobili dɔ dɛ. Ne tɛ sɔn ne fa, ne tɛ don o ko sugu ninnu da. E b'a taa min? N bila ka b'i bolo. N bila ka b'i bolo. Mun bɛ yen? E t'a kun ye mun ye sisan? E bɛ waliden tɛgɛ minɛ tantɔ mun na? Munna ne t'a tɛgɛ minɛ? Mun na e b'a tɛgɛ minɛ? Bon e b'i da don a la, e somɔgɔ de don? N somɔgɔ de don, ne den de don. Ni ko n'a kɔrɔ tɛ n bɛ Mali la sisan. Ne bɔ ka ban. Sisan den ninnu ma mara o. Hali a tɛ ka se ka jɔ. Dangaden. Bɔrɛ mun fana ye bila ka na yan kari kɔnɔ? Ne tun taara bitigi la, ne cira bitigi la. E b'a dɔn sisan den ninnu filɛ u ma mara, u tɛ dɔwɛrɛ la binkani kɔ. Yan kari man ɲi. Ni ne tun tɛ yan sisan ni n tun bɛ kojugu k'i la. Kana to ka bɔ ni yan ye, walima i ni mɔgɔ bɛ bɔ souvent. Kɛlɛla tagama man ɲi dɛ. Amadu wa? Awɔ. Amadu de ɲini yan. Awɔ. Amadu ye waleya dɔ kɛ ne la tile fila in na. A ye ne tɔɔrɔ fo ka taa fɔ k'a fɔ k'a ye ne tɔɔrɔ. Ne ko e bɛ bɔlɔlɔ kan wa? Bɔlɔlɔ sugu jumɛn? Bɔlɔlɔ fɛn o fɛn mana k'i jɔ yɛlɛn dɔrɔn i k'a sɛbɛn ko Ahmed Sefa. Ayiwa. A di yan ta. A lajɛ. Ɲɛ min t'a dɔn k'a bɛ kalo ye n'o ye dolo ye o kɔni sigiyɔrɔ kelen tɛ sɔrɔ o la bilen. Ayiwa an ka kuma ma ca kosɛbɛ ka sababu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la an bɛ ninnu de suit donc n'u ye maaw ka difficulté bila réseau sanfɛ an fana bɛ bɔ k'olu dɛmɛ Ala ani kira kosɔn o hukumu na an nana 500,000 di ma Ala ni kira kosɔn voilà. Dame de di. Ne ye sira ɲini Wa ɲɛ b'a la e tɛna ba de di i ma an bloku kɔnɔna na. Ni e ɲininkara a tɛ k'e kɔnɔ ko diɲɛ n'a wari bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. A walawala n k'a faamu. Amadu de ye ne ta ka ne yira diɲɛ la ka diɲɛ ɲɛ don ne la k'a sɔrɔ a ma ne mago ɲɛ. Ni enveloppe min filɛ nin ye hali dɛrɛmɛ caman o t'a kɔnɔ. E yɛrɛ b'a dɔn an ye yatimɛw de ye, an fa sara an ba sara, an kan k'an débrouiller an bɛ ka baara fitinin min kɛ an bɛ nan'o bɛɛ sɔrɔ da gere ka sababuya kɛ k'an bɛɛ bololankolon ye. Dugu in maa bɛɛ lajɛlen sigilen don ko jɔni bɛ ne kun ko Amadu ye ne sɔn ko wari bɛ ne kun. Walahi n kalen na
n b'a la ka n débrouiller ka tirikitɔrɔ kɛ cogoya min na ka n balima ninnu balo ni damaga yɛrɛ de maa si t'a dɔn ni ne ni amedi ye ɲɔgɔn ye ne kɔni m'a dɔn ni amedi ma taa lahara ne tɛ to diɲɛ kɔnɔ a fɔ ko asafurulayi asafurulayi t'a yɔrɔ dɛ kuma ɲuman ye a t'a la nka ba n bɛ fɛ ka min f'i ye ne b'a dɔn e dusu bɔlen don nin waati in na i bolo da i dusu kan a ye fɛn min kɛ nin i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ma ko ɲuman kɛ fiyewu mɛ ne ni amedi yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ne kan ka min fɔ a ye ne b'o dɔn ne ma dɔ wɛrɛ f'i ye n'i ko k'i tɛ amedi yɔrɔ dɔn i bonyalen don dugu in kɔnɔ nka ni ne ni amedi kɔni ye yɛrɛ naani i mana fɛn o fɛn mɛn a bɛɛ lajɛlen so da di la i bolo da i dusu kan Amina. hali a y'a ta Amina rabi. Ne ye sira ɲini ni i ka jɛ ye. basi t'a la hali bi an b'a fɔ ala k'i sɔrɔ Amina. Amin. Ni ne y'aw ɲɛ garisɛgɛ Mediafrique lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ayiwa Amedi ye sifin ye nafolo caman b'a fɛ sɔrɔ bosobaba don nka a hakili ma ɲinɛ dɛsɛbagatɔw kɔ dɛ surtout a ka sigida yɛrɛ kɔnɔna na o tuma na an b'a fɔ k'a barikada a yɛrɛ y'an fo a diyara an ye nin y'an ka baara de ni i kɔni y'a kɛ an m'a yira diɲɛ na dɛ nabi alhamdulillah ba da ka bɔ cogo min na i ba ɲɛ kusura ne kan a kuma yira bi Ahmed hey i ye yatimɛden mara sisan diɲɛ na ka enveloppe d'o ma jama la ja foyi t'a kɔnɔ ko ne de ka tila ka sigi kɛnɛ kelen kan k'an b'o kuma kɛ ko nin ne ta tɛ kelen ye hey n tigɛr'i la i ni ne tɛ jɛ foyi kan tuguni i ka fini ta i ka bɔ yan bileki ta i ni tɛ jɛ tugun wa ne tigɛr'i la ja i bɛ taa ni i ka bileki ta i ka fɛn bɛɛ ta ka bɔ yan taa ne ne tɛ jɛ tugun wa n tigɛr'i la maa o maa bɛ se ka kariya ka nin kɛ yatimɛ la ala Andu hakɛ to yan hakɛ to dɛ i k'a layɛ ni tamaro bɛ yen ka dɔ ta n'an ka fin Ba, tamaro fɛn tɛ yen nɔ. n y'a faamu ji dɔ sigi ka na di an ka so a ka ɲi e k'i sigi oriya wele k'a ka na Oriya, Oriya, k'i ka na n ji ye bago ten. ne balimamuso
Fanaw yafara ne ma bi dɛ. Ne ma se k'aw da balo sɔrɔ ka d'aw ma. Ne bɛ na ɲini yala sɛnɛjalan dɔ bɛ yen wa? Awɔ, dɔ kan ka sɔrɔ. A ye fɛɛrɛ kɛ a k'o fana fani yanni surafana don ɛri cɛ n bɛ taa ka na n'a kɛra cogoya min. N bɛna fɔlɔ. Ala ka segin. Ba, i bɔra ka sun tigɛ se i t'i yɛrɛ lafiya. N y'a faamu. Kɔngɔ t'anw na koyi. Ne b'a la ka s'i ma bi. A man di. A man di. Sabula depuis sunkalo donna ne t'a la ka sun tigɛ lakala. Ne donna du caman kɔnɔ dɛ. U si t'a la ka sɔn ka n dɛmɛ. Nka n nana ɲini fɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka don n jigi kɔrɔ wagati n'a cogoya kama. Wagati dɔw la tellement que a bɛ gɛlɛya fɔ ne bɛ sun tigɛ ni jisuma. Komi n y'a f'i ye cogoya min na n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka n dɛmɛ Ala n'a kira kama sutura la a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Sabula a ka gɛlɛn ne ma sisan. N y'a faamu. Ba y'o min fɔ a bɛ kɛ cogo di? Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ Ala kan nka a mana kɛ cogo o cogo dɔ ka fisa ni dɔ ye. N bɛ n bolo dɔn kun gɛrɛsɛgɛ mana kɛ min ye i b'o sɔrɔ. Ka to kɛ yɛrɛ sutura. I ka dugawu kɛ dɔrɔn a banna. Nabi, i y'a ta nafolo min na Ala kan'a ta yɔrɔ lankolon. I y'a kɛ ni ŋaniya min Ala k'i sara la. Ba, n y'a d'i ma Ala kama ka ɲi ta. Ne bɛ na Kana foyi de fɔ tuguni. Bangi directeur tɛ ja i sɛbɛ mɔgɔ de ta donc wari b'e kun i sigilen i tɛ se k'a di ka denbaya ma ne y'a dɔn k'e bɛ baara kɛ besaw la o kabini ne ye sigilen nafolo puruti la ne y'a dɔn k'e bɛ baara kɛ besaw la i ye mun di cɛnin ma taa nɔfɛ ka na n'o tɛ i tɛ don so in kɔnɔ mɔgɔ b'a si kɛ nin na. Katanya dokter sula. Amin ko ke to gorisa. Ay farafi from to bi sogoma. Ko do diri mala do mi ta la na to bi no ma to ta la. Ni bora ko do.
Antu. Ba, antu sana dokter tula. Ba, anna me tulika dokter sana dokter tula. Eba do ka tuku gele. An mantara juta. Uwe nu banga dang. Sabla kadang ka saratu ya tahu. Ba, amen ko na to dito. Sorry Amina. Meta kana. Wili. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ kulu ta a ja. Mɔgɔ fana sunɔgɔ ye yan yɔrɔ ya. Sunɔgɔ yɔrɔ de yan ya. Wili ka wari jan. Nin fana fili sugu jumɛn? Mɛ ne ka fini na. Ne m'a f'i ye k'i ka to k'i ka fini kundaw jateminɛ. Min na. Tɛmɛ ka taa nin lajɛ. Nin tɛ ka ne ɲɛnama don janɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ ye. I silamɛmusotɔ. Wari jan. Wari jumɛn? E tɔn wari kɛ. E m'a mɛn yan. N ko ne tun ye jɔ di? Ne ma bɔ ka aw ka pari sara sisan. Ni e ye wari sara o, ne tilala k'a fɔ k'e ka wari bila ne ka taa tɔnsigiyɔrɔ la fɛnɛ kirim dɔ de ya. Ma ne donna kura de la ne tɛ min kalama. Ne ta de ka di da la o. Sinon i bɛ se o turubajago la o. Mun y'i koyokoyo. Mun ne y'i koyokoyo sisan? Ne donna kura wɛrɛ la o, ne ma don kura wɛrɛ la o. C'est mon dégât moi ne ko i ka wari de di ne ma. E ma wari di cɛnin ma sisan ka taa. I fɛnɛ k'ale ta di ne ma ne bɛ taa n ka tɔnsigiyɔrɔ de la. N bolo bɛ ka mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i m'a jateminɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin waati in ka gɛlɛn cogo min na. Awɔ waati ka gɛlɛn o ye. Waati ka gɛlɛn f'i bɛ wari ta k'a di maaw ma. N t'a ja. E m'a di cɛnin ma de ya? Ɔ ne fɛnɛ nana i ka ne ta de di ne ma kɛ. N'i y'a mɛn i bɛ ɲumanya kɛ i b'a fɔ i ka du de la. I t'a jateminɛ dɔɔni sa. N'i ka wari jan n tɛgɛ bɛ ka mɛn. E kelen pari joli joli. Nin bɛɛ y'o sinikɛnɛ ya. I ka wari ta nka i bɛ nin ta i nin kini kan walahi. I bɛ n dɔn. Badara. Ba, kɔrɔ baasi tɛ? an bɛ Ala fo. Aba. Aw yɛrɛ dun? Aw baasi foyi tɛ. Nba. Awa. Nba. Bare, fɛn min tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. E b'a la k'o fɔ mun fɛ? E k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ fili bin na. E fɛ k'e b'i dogo maaw la. Amedi ye nafolomuguba in di e ma. An m'a fɔ k'i n'an ka tila koyi. Nka wari kɔni kana don an ka hadamadenya fana na. Badara, hali ni ne ko m'a expliquer i kɛ. Ne b'a dɔn e tɛna faamu. A ka ɲi. Ne ye faamu kojugu. Ni e ɲininkara aw b'a fɔ ko nafolomugu suguya bɛɛ bɛ ne kun. Ayi dɛ. Aw b'a la ka ne kɛ wara min ye. Ne t'o ye. A ka ɲi. Ne ye faamu. Kana n'a fɔ k'i bɛ a dabiri. I y'a mɛn. N'i ko ten an k'o bɛɛ lajɛlen to yen sa. N'i yɛrɛ taatɔ ye min? N taatɔla don misi Tarawele fɛ yen. O ye Tarawele jumɛn? E ko ne b'o dɔn de. Oui. E t'ale dɔn. Ale t'an ka sigida la. A bɛ yan de. O de la i ɲɛ bɛ ne yan bi. Ne ni misi Tarawele bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ waatinin bɔ. Wa an kun ye
an ka sigida gɛlɛya ko kuma fɔ a ye a ko ma k'a fɔ ko a bɛ na seko k'a la bi kɔni a ye wele bila ne ma n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔla o ko don dɛ nka n dalen b'a la an bɛ sunkalo min na a tɛna na an bolokolon bɔ nin ko in na fiyewu n'a b'o cogoya la ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina ala k'a kɛ hɛrɛ ye n'o tɛ a b'a la ka ne kɛ wara min ye ne t'o ye koyi n terikɛ a faamuyalen don nka an ka hakili to ɲɔgɔn na wala e b'a dɔn an fantan damaw de don an kana ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ a banna o de ka ɲi awɔ i y'a mɛn d'accord ale Kisma o tun sa an sɔgɔma tun no basi foyi tɛ yen mais kiliya ka na n mago ba de b'i la c'est urgent awɔ problème foyi t'a la i teliya ka na dɛ n bɛ k'i kɔnɔ ok i teliya dɛ Kisma awɔ awɔ n bɛna n kɔrɔmuso fɛ yen ka na ne dɔgɔnin ko bɛn tɔɔrɔ la kɔrɔmuso kɔrɔ baasi tɛ yen dɛ tile fila i yɛrɛ i fari faga mɛ dɛ mun b'i la Kisma ni degun tɛ fila ye ni tɔɔrɔ tɛ kelen walahi ne sara i ɲɛ na cogo di tan i ni mɔgɔ kɛ ka ko tɛ wa a ye mun kɛ tugun e t'a ka silamɛya dɔn ni ayi ale kɔni ka silamɛya kɔni diɲɛ bɛɛ bɔr'o kalama sa ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ fɛ ka ala ɲini cogo min na ani tɔw b'a ɲini cogo ne t'u ɲini cogo dɔn est ce que kelenw don n dabali yɛrɛ ma ban wa ni mara ni fari tɛ ka wuli a la o i b'a dɔn dɛ ko na a yɛrɛ bɛ ka cɛkulu a datɔ la a t'a kɔnɔ i bɛ silamɛya foli kɛ silamɛya kɛwale b'i la cɛkulu i kɔnɔ la i kɔfɛ i ɲɛfɛ i n'a fɔ ko don dɔ di kɔrɔ baasi kana cɔn ka nin cogo in na tan n'i tɛ fɛ n ka cu i kan kɔni i bɛ n kɔrɔmuso di yan ka taa dɛ nin ye malankolon cɛ n'i y'a ye n bɛ cu i kan ko n kɔrɔmuso bɛ fɛ n'i ye n kɔrɔmuso di yan ka taa n bɛ taa suyɛ hali tɛ n posɛri ye tugun a fɔra e ɲɛna k'o fɛn don wa cogo di ni bɛɛ y'a k'e ta yen cogo la a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ dɛ ni bɛɛ fana y'a k'e ta yen cogo la ko maa kana sigi gafe o fana na ɲa tiɲɛ la kuma ka ca i ka ko bɛɛ i yɛrɛ i kɔnɔ a sunkalo ni sunkaloba in na a kan ka caya tigɛ ci dɛ n ko limaniya de bɛ anw na a fa de problème kɔrɔmuso est ce que i bɛ ka sɔn bi a ma dɔw la dɛ i tɛ sabali ne ko Kisima munna i tɛ yɛlɛma ten sa munna n ye mun yɛlɛma ko i ka finiw lajɛ i tɛ sabali bɛrɛ tɛ ne cɛ ko i bɛ gulokibaw don ka di i ni ce kɔrɔmuso merci ninnu kɔni cɛ a ɲɛ ye di kɔrɔ baasi la mais i b'a dɔn i ye mun de ye o don o yen fɛ a jar'u ye dɛ o don o yen fɛ mun de yen fɛ a jar'u ye dɛ i n'i ka maalankolonja bɛɛ o diyara olu ye dɛ ayi mɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya ala ko baaraw kɛ i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ ne bɛ sira ɲini kelen a to n ka sira ɲini e man gɛn i ka so la i ye n gɛn ko n ka taa kɔrɔmuso ne bɛ n boli de k'an bɛn o la ko bɛ maa fo laban mɛn aya Kisma mɛn o tuma tana de yan ya e ye mun de d'a ma n bɛ mun d'a ma e ka sira dɔ de y'o ye e ka ne ɲininka o la cogo min na layi ni barita o marché la o ma fɛn na k'a la jumɛn an t'o kalama a bon ne yɛrɛ y'a mɛn kosɛbɛ ne yɛrɛ ko marché kura sɔrɔ la n t'a dɔn marché min yɛrɛ fana don fɛnɛ ne yɛrɛ la u ma lakun cɛ a laban o sɔn ka fɛn dɔ yɛrɛ n'an ma ko nin laban nin bɛ dabila an da la dɛ
Uwe na zama mugu ta. Dora ta lo ta ga la zure. Oh, o be ko ba te nga cham yo la kunu ko fe. Mangene E mangene? awo Mun bana sugu de bila. kono de bila ntini An ka yɔrɔ ka surun yan. awo suriya Ɔ, i tɛna yɛlɛn ka s'i fɛ. ituna nyamaga na bu Segi ya segi dim ne be. Maudele ala ni kira kama. Ai sabali. Ai ni segi ni anye be ni mina ni. Fantam ga hage. Mi deli ni de. Ala sabali mi deli ala ni kira kama. deliten nasa Afon ni segi ta kuwe. Fantam ga hage. Ani yatimew ani desebato. Ala. Amaro mi men kuna. anga magotula Maudele halo kam mutu inta ka segi ne ma. Ai sabali ala ni kira kama. Ceri, kita ka dai tona. Da, Ida. kiki da, Maudele ala ni kika kira ta. kama. Maudele. Lai, e tante moto in fa. Fantam ga hage No, ni ben kono ali uta yatimew mission. ga hage. Ani Ni segi soro la ka bandora ban. Maudele dew. Ta, he. Ala. Ida. Bulu dai tona. Ida. kana bougera Ni koshi mi bise ga ni dafa. bougera doro kelen sana abla Abla.